Mali kunnafoni.net filɛlibagaw, aw minnu tɛ sɛgɛn, n'aw tɛ ɲina, n'a b'an su sanga ni wagati Mali kɔnɔ, o ni Mali kɔ kan, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Ayiwa, ni an wulilen an deliko la dɛ, aw ka micro trottoir kɔni, an bɛna bɔ san ka yala yala dugu kɔnɔ. Bi nouvelle tɛ dɔwɛrɛ ye, Sidiki Jabate, aw ka starba, aw hakili b'a la, ale tun ye problème sɔrɔ Bamakɔ wagati dɔ la, ala ma mɛn kosɛbɛ. An y'a ye an ka animateur, n'o ye Vieux Bilen, o ni Petit Gimba, n'o y'an ka comédien, olu bɔra, u y'a soutenu. Olu fila yɛrɛ tun bɛ kasobonba la, a ma dogo mɔgɔ si la. Bon, an y'a mɛn ko Vieux Bilen, ale kɔni bilala, mais toujours Petit Gimba bɛ yen nɔ. Sisan an bɛna mɔgɔw ɲininka o hakilina ye min ye a ko la, u bɛn'o fɔ an ye. Donc an b'a fɔ a ye dɔrɔn, aw k'an suit tantôt. Ne balimakɛ, a n'o la. B'a la. I tɔgɔ ni jamu duman? Ne tɔgɔ Usumani Jawune. D'accord. Bon, an ka starba ka problème, n'o ye Sidiki Jabate, o ma degun mɔgɔ si la tile filanin na. A jɔɲɔgɔnw dɔw bɔra ka soutenir, n'o ye Vieux Bilen ni Sidiki Jabate ye. An y'a mɛn ko Vieux Bilen, ale kɔni bilala, mais ko toujours Petit Gimba bɛ prison na. E yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ko in na? Ne hakilinata ye mun ye nin ko in na? Petit Gimba ye mun kɛ, a ma ɲa, mais an b'a deli Ala fɛ, Ala ka ɲuman bɔ nin ko in na quoi, a kana segin nin ko in kan quoi, parce que ko min don, ko ɲuman tɛ quoi. O de ye ne hakilinata ye. Voilà, merci beaucoup. Ne balimakɛ, a n'o la. An b'a nu la. I tɔgɔ ni jamu duman? Levier Kamara. D'accord. An ka starba ka problème, n'o ye Sidiki Jabate, a ma dogo mɔgɔ si la Bamakɔ sigi la yan nɔ. Donc a jɔɲɔgɔn bɔra ka soutenu, Vieux Bilen, o ni Petit Gimba. An y'a ye ko Vieux Bilen bilala, mais Petit Gimba bɛ kaso la toujours. E yɛrɛ hakilinata ye min ye o ko la? Petit Gimba, a ye fɛn min kɛ, a ma ɲɛ, mais ne hakilina ye mun ye, jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ, n'u y'a puni, n'a a ye punition ye, u ka a to ten quoi. A ye dɔɔnin kɛ quoi, u k'a bɔ ten quoi, u k'a bila ten quoi. A ye dɔ kɛ, u ka hinɛ na, u k'a bila ten. A ye mun kɛ, a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a ye kolankolon kɛ, mais u k'a to tan quoi. A ye mɔgɔ caman waju, ale yɛrɛ ye mɔgɔ caman waju nin senfɛ. U ka hinɛ na, u k'a to ten quoi, n'u bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ quoi, parce que nin ko ninnu, ɲugu-ɲugu bɛ na ni ɲaga-ɲaga ye quoi. Nin ko bɛ se ka na ni ko wɛrɛ ye mun tɛ nin ye quoi. U k'a ko to tan, ne yɛrɛ kɔni bolo. Voilà, patron, merci. Ne balimakɛ, a n'o la. An b'a la. I tɔgɔ ni jamu duman? C'est Amadou Tembeli. D'accord. An ka starba ka problème, n'o ye Sidiki Jabate, o ma dogo mɔgɔ si la tile filanin na. An y'a ye a jɔɲɔgɔn bɔra, dɔw bɔra ka soutenir, n'o ye Vieux Bilen ni Petit Gimba ye. An y'a mɛn ko Vieux Bilen, ale kɔni bilala, mais Petit Gimba bɛ toujours o la. E yɛrɛ hakilinata ye jumɛn nin ko in kan? Petit Gimba, ah bon, an bɛ dugawu de kɛ, u bɛ se k'a bila cogo min na dɔrɔn, an b'o dugawu de kɛ, Ala k'a libérer. Voilà, merci beaucoup. Ne balimakɛ, somɔgɔw? Baasi foyi tɛ yen. Aw bɛ gɛrɛn na lafiya la yan dɛ. Wa an b'an ka bureau da la quoi. D'accord. An ka starba, n'o ye Sidiki Jabate, ale ka problème ma dogo mɔgɔ si la Bamakɔ yan nɔ. Bon, a jɛɲɔgɔn dɔw bɔra ka soutenir, n'o ye Petit Gimba ni Vieux Bilen. An y'a mɛn ko olu yɛrɛ fila kun datugulen don, mais ko Vieux Bilen kɔni bilala, mais Petit Gimba bɛ yen toujours, il est incarcéré. E yɛrɛ hakilinata ye jumɛn nin ko in kan? Bon, ne hakilinata ye mun ye nin ko in na? Komi Petit Gimba ni Vieux Bilen, u ka u bɛɛ ka ko kɛra kelen. Bon, ne kɔni bolo, komi Vieux Bilen bilala ka ban, Petit Gimba ta, bon, k'a ye avocat dɔgɔya, bon, je ne sais pas quoi, mais ne kɔni hakilina kɔni, komi Vieux ye, an bɛ jamana min kɔnɔ nin ye, nin ye yafa jamana, an ka yafa nin ko ninnu na, an ka nin ko ninnu ban quoi. I m'a faamu, nin ko in ka ban, an ka tɛmɛ n'an ka ko ye quoi. Bɛɛ bɛ jamana in kɛcogo dɔn sisan, i m'a faamu, bɛɛ bɛ jamana in kɛcogo dɔn sisan. Ne kɔni bolo, ni affaire denni ye Mali kɔrɔ quoi, i m'a ye, an ka nin ko ninnu bila dɔrɔn, an ka fɛn quoi. Ne yɛrɛ y'a mɛn k'u y'a bɔ yan nɔ, k'u taara n'a ye quartier, dugu in tɔgɔ Kɛɲɛba ya. Ne terikɛ de don, ne terikɛ yɛrɛ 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 de don ya. Mais an bɛ fɛnw de deli dɔrɔn, u bɛ se ka yafa ma cogo min ka bila, denmisɛnnin don quoi ya. Voilà, patron, merci beaucoup. Ne balimakɛ, a n'o la. A b'a i ni wula, ne ba. Nse. Bon, an ka Sidiki Jabate, ale ka problème ma dogo mɔgɔ si la yan nɔ. An y'a ye k'a jɔɲɔgɔn dɔw bɔra, u y'a soutenu, Petit Gimba ni Vieux Bilen. Ko Vieux Bilen kɔni, ale bilala, mais Petit Gimba datugulen don toujours. E yɛrɛ hakilinata ye mun ye ko in kan? Aa, nin kɔni, fɛn min donna ko ka jurukisɛ labɔ, o tora kɔlɔn kɔnɔ, o tɛ o ye sa wa? Aa, a y'a lajɛ, a b'u deli, an bɛ jɛ ka faamaw deli, u ka Petit Gimba kɔni bila. Sidiki bilala. Ale sɔrɔla Sidiki ko de la, a sɔrɔla teriya de la, a sɔrɔla badenya de la. U k'a lajɛ, u k'a bila. Et puis fanga ka jɛ ni a ye, fanga ka critiquer olu de ka girin, olu de ka bon. Fitininw k'u tan, u ka k'u fɛ, u k'a kɛ Ala kama, u ka Petit Guimba bila Ala yɛrɛ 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 jati de kama. An b'u deli, u k'a bila, u k'a makoto. Punition kɔni, a ye leçon ta, o ye ne hakilila ye han. Voilà, merci beaucoup. Ne balimakɛ, a ni wula. Nba, ni wula. I tɔgɔ ni jamu duman? N tɔgɔ Sama Yatasa. D'accord. An ka starba, n'o ye Sidiki Jabate, ale ka problème ma dogo mɔgɔ si la Bamakɔ yan. A jɔɲɔgɔn dɔ bɔra, y'a soutenu, Petit Guimba ni Vieux Bilen. An y'a mɛn ko Vieux Bilen, ale kɔni bilala, mais toujours Petit Guimba, ale datugulen don. E yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ko in kan? Bon, ne kɔni hakilinata, o fana kan ka jate minɛ ka ɲini a fana la k'a bila. A kɔni ye mun kɛ, erreur don, a ma ɲa yɛrɛ, a ma ɲa hali dɔɔni. A ye mun kɛ, erreur yɛrɛ yɛrɛ de don, mais ne hakilinata kɔni tɛ a ka to yen. Ne hakilinata ye u k'a bila yɛrɛ, u bɛ sɔn ka diya an bɛɛ ye. Ko in bɛɛ Sidiki ko de quoi, de musique n'a sɔrɔ n'a ma ɲa, a k'a sɔrɔ olu de nɔfɛ. U ka ɲini a la Ala kama, o n'an kama, ka ɲini a la k'a to yen. Merci beaucoup. Ne balimakɛ, ça va bien? Ça va, alhamdulillah, an b'Ala tanu. I tɔgɔ ni jamu duman? N tɔgɔ Abdoulaye Diallo. D'accord. An ka starba, n'o ye Sidiki Jabate, ale ka problème ma dogo mɔgɔ si la. A jɛɲɔgɔn dɔ bɔra yɛrɛ, u y'a soutenu. An y'a mɛn ko Vieux Bilen, o ni Petit Guimba, o datugura, i m'a ye. Mais an y'a mɛn fɛnɛ ko Vieux Bilen kɔni, ale libéré la, mais da tɛ ka don Petit Guimba ka kuma yɛrɛ la. E hakilinata yɛrɛ ye jumɛn ko in kan? Bon, ne hakilinata ye mun ye, an bɛɛ Mali de, an bɛɛ maliyɛnw de, an de ye jamana kelen mɔgɔ ye. L'erreur ye jumɛn ye? Donc faamaw k'a jateminɛ ka yafa Petit Guimba ma. Fili y'a sɔrɔ, a jo t'a la. Hali n'i y'a yɛrɛ ɲininka bi, a b'a dɔn a jo t'a la. Mais an ka jɛ ka yafa deli faamaw fɛ, u ka sabali ka hinɛ an balimakɛ la. O de ne ka faamuya a ko la. Voilà, merci. Ayiwa, an filɛlibagaw, an ye nin de sɔrɔ bi k'a da tulo kan. Ayiwa, j'espère que aw ni nin an bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a la. O la dɔrɔn, an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ.